nga onye ni ndo Cheiko Amadou wallahi ni yaye ka fo doni ba mana Cheiko Amadou ka gafe kono bito ka fo ako suki fati fa sekina alamu jalasatin ay wonna ghairi darura ako au kana chenikela ka je nyogonye ay wa Cheiko Amadou akana chenikela sigi nyogonya ay wonna mu fani dallu ya gelenyi se ama bari amana meome wallahi ubise ka au yala maka fujoy Cheiko Amadou ni amen di faranu nunga ibalu di ta wallahi Sidibé kama ala ni foka geleya namu doni ba baw fana ya fuka hadisa kenema ngono Qur'ane clara ka kuma fe ay wonna mu ako Muhammadu Cheiko Amadou ako attacking Allah toika ala nyesranye na Allahu akbar la tutili kafirin ana kafiru ki je nyonyi Allahu akbar wali munafikina ako kana nyeda flatibu ki je isigi nyogon fanay ay wonna mu no kera ubina fo ibito ikilina Allahu akbar akui kanga kamunge namu ala kola ko tabi o ma yuhalik minani ke fenay ko ki teriye ko ki jenyoy aywa ko ki sigi nyoy min jigire ka kabone ala yo Allahu akbar Sidibé Cheiko Amadou kuma na fe nene mekera sisa kira ijigi bina ke jonye namu ala ko law ako wata wakil Allah wa kayfa billahi wakil nyedre akui wakilu sirne ala Cheiko Amadou nene ala yi koloshi namu koloshi ba were to ko fe wallahi Alsilameu amen imbara mina aya chesira Cheiko Amadou an parti fa Silame ya fora nyala me doni ba do dasuro namu ako alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ako ka fo kwa chira mani femerewa ako ayi namu ako kira chira moni mini ako chira moni seli su aywa jaga hiji ako silame ya bana piu Allahu akbar Sidibé Cheiko Amadou atigi fabi alakalaka ako kira chirama seli aywa su jaga hiji ko silame ya bana piu Cheiko awala wala ye kuma imba yira hali ni ye mafa seli dagari Cheiko Amadou o ba jira hali ni ye ma tonyo seli dagari Allahu akbar o ba jira hali zo o kanga ka seli dagaro subhanallah o ba jira kira e fen fo ko haramuna namu vlomi wale muso tige kuma na fe o be dagari ye nga seli subhanallah ne kira ka dine ko gira ni haklima kundi do ala Cheiko Amadou antu titu aw ko de anye ni namme amolo yarade doni ba ere fa bi disi goshinayi o de be ka mo filila sawo ako wallahi kira machini foye ni ni Cheiko iseli doro wale jugu peke subhanallah kibi do ali jine ko ni ndungera kira ka jine haklimati do ay anti do na Cheiko Amadou anti do bare anguma anga horanya ni boliso na ya o e fe munu tanga wallahi ne asoro ale ka tabule mase ko tanga tuma silameu Sidibé aya jando ala banyama de silamea yala mana de mega ka fawye ya juma wallahi dongo ko jabiru ka shugoka cheti yara doni bawma wallahi yafu Cheiko kale shugora ko bolu sigi be misri mu banyama de ne bolu pera na fota suma bi bo da wallahi yafu sedna ali kwa ma ki shugora jela ba doni bawla akwa bise yorola namu bi mi mo dati ma se here mo da bise tasuma subhanallah kan gishi Cheiko ni doni ba ko mo ko trompe ti seli abana subhanallah ni doni ba ko ma fa ti seli abana subhanallah doni ba ko soyeli ke ti seli abana Cheiko Amadou ako alakira ko gishi anema ba ako aye kafiru kele ko fu kafu dala la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah Sidibé banigo
kayu jahadi fu kari fo dala note ayu fa ayu wanamu Cheiko Amadou eme islabe ya borami ala kan kishi kira min ga dinela karabali tala atala la okhira kira ka dine fleni foto wera la ko nayi ja faman sha ta ke zai la rabbi mabal Cheiko Amadou nayi ja minalike alala idayro no fe kira ka dine ni ye ko kira e mo shu kabla mo fagala mo shu kabla mo tonyola kira e ni kwa kira e mo shu kabla jene yala wa amake Cheiko Amadou amake nini ngera kira ka dine haklima kundi don antido Cheiko Amadou antido otumala aya jandu ala ay wanamu Cheiko abi fo yoro bi ko Zavia abebina Allahu akbar Zavia sebe peta tuba atotora mandangolodi subhanallah wallahi ni ame ko tarika tilitijania neni shomar tijani mode wallahi amana Allahu akbar bena labe sabati meta maroko banyama de ha wa nabi tafo nene sera no ye choche ira de l'Afrique ya mafo ndigula Cheiko Amadou no ye fengo fenya mafi ye ndigula banyama de cheke ala kote ambe bita moro e bita ga jondo ode kama yere ko sai yere kan nai nabi wallahi obi ndake ndege mina zigina ni mati jala mama ya tidani ya bara politiki na ndala mama ya bara projet ko ka ne tala ni ala kira ko da ba tala am di wala siri ala na kira banyama de am do dala ko shiri fu de no de soro ujera kan wele kuna shina make an ta kalama wallahi sirbe Shomar tijani mode amina ni ala salati metuni amina wa jamana tabla kata ay wanamu wanjita delegation waka dine to nga delegation fana la de ay amita anyere ala kama ataka suro Sidibé Cheiko Amadou bile aya sina na ala son andi biri ma shi ko feble akanye ko kayele ala ka dine no bana tijani ya mi alaka tijani ya mi ni yinora itugula Cheiko Amadou ngomunu tife eka tabula sebele mo lugulo ko e bidare meni ku fo nyogo kelo luwe am titu Sidibé Cheiko tagabulo ko kaburu ya jura e kafriya e am misa antitu ko wa tijani ya mi turi ko wa antitu ko tijani ya banyama de malikul karim mi wo ko mawludu e haramu e antitu ko tigi ko akale ni karatine nyemai am ga tabulo tigi ko wani tijani ya mi tura ko antido je abese kan tiga kono anga blanc Cheiko Amadou aya partanzi na ala sona nu ye min di mikla ko jabi Cheiko Amadou keletew ay torika tijani ya fora shoma tijani mo shoma tijani to di ya to afora sani di akea ay yala fengu ma fe odo ay Joko kama ala kira tara la manama kata seba e farakulu kali Cheiko Amadou Fati akise dama wurudili mi flambolo ni neme ni wurudili tedi machine kwati ibe shuka kaka ne ma fo yi hali musoni de no ko ube wurudili bile ibe to ka gele ya uma iba fu ye hey outside ni koro kuin aywa namu aka gele de iba gele ya yoro yirawla ni mi ko bala mele bi twala te o de ami na balai nga tinele ya wurudili to kera ni de do ya na ni de mu kana mu
amma min de ndo mana ye nangi ka mo na mo ye ay wana mu chemi mana ye nangi ke khalifa barati noge bayatul islamiyya mimbe awa atwadi amzavini be ledu minta tijanya ma aledu kachawre tijanya ledu muga adi woro woidre mama mu mene ka jamana wuli ledu woro lodu ni yake muga ni woro e be wo jamana woro ma bi sigible ayi tijanya ledu muga adi woro ay wana mu karoke Allah bilibili mi doni ndamu ale banyama je o nyafanye ankulo yole ni Salameu janfanti tet salameu doyi kila ko ni mami nya janfa utandoi utala shana kona sura kona ndo ta okmala tori ka tijaniya ay wana mu ledu woro mimbe bayatul islamiyya la ko ledu woro dafale ko tenkuba Allah kelebo jin ay wana mu wa ala kira ka islamiyya nyuma be shinne mo ba ubana banyama de ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadar rasulullah ala emi digi ka da islamiyya ne ka le bia nino nga dogo nyuma digi ne ka kodo akbar ashhadu abara to da kodo me sedna ali ya che fara fotu Cheiko Amadou wala banyama de ngo communiquer la we jege do mene aywa ay kalmatu sada fo ubena jege imla sedna ali ko nebe ka fenyi ni shitana aka jege shitana bala ya abo ali ay kalmatu sada ako tala sa ay jege ngetige ya abo ali yeni ngem ako ni ya soro kalma mi ma da nam billahi ne kan famuri ko be mineti haka Allahu akbar on that get you ako jete ko ya soro shitana di subhanallah do ibi ko la shitana chama mabulu isa Cheiko Amadou bilibili al filabe laidu woro ay wana mu kondi flanfara alaka kasumu mizeni ndacho woni mala ndi flanfara alaka ay wana mu ndende fa ndi sunyalike ndi jine yake ndi namara kenze ko take mbuluko ne ala naka krem la bara mamina ibe saka okore make oke woro nanga to do damo banyama de Sidibé now bi kule woro inamala mi do fara kasiza Cheiko Amadou ama fondi java namara kenze ko mulo ko tori ka tijani nyumala o fana o shitala Cheiko o Amadou dafara tew java te tori kala ni sheko fo mine ko tori ka tijani sheko wali ni khalifa mi fo mine aywa haramu do Cheiko Amadou iki fo shika bwa kofe oya doy wallahi ya no kere idige munzabu di wallahi foi ta fangelenti e mamina ta fangelenti yala Cheiko Amadou we munzabu yi ngo sheko dona ka kalandeu Cheiko Amadou ubi nwa no fe jisambe ay wana mu o ya soro sheko e wurdili min juma sheko e rabito ka awurde abafo ya Allah ya Allah ya Allah kalandeu ngo anga jimenge nam aye min zoro to bulo ya yoke to be ka wurde ya sheko ya sheko ya sheko utoro deka nam nana yele jisambe aywa Cheiko Amadou
k'u b'a fɛ ka ba tigɛ ya Cheiko ale bɛ ka k'o de fɔ Sidibé Cheiko Amadou n'o ye kalandenw ye o tora o cogo la sa ayiwa naamu kalanden dɔ nana fɔ naamu a ko bɛɛ n'a ta ni ne ye n da yɛlɛma k'a kɛ ya Allah fana ye o man ɲi Cheiko bi Ala dɔn an yɛrɛw bi dɔn ale tora dɔrɔn a y'a ta yɛlɛma ko ya Allah naamu Cheiko y'i kɔfilɛ a jigi kan bɛ ji la Cheiko y'i kɔfilɛ a y'i labɔ dɔrɔn Cheiko y'a bolo minɛ a y'a sama k'a jɔ ji sanfɛ kɛ u bɛ ka taama u b'u ka wurudi la a ko a kɛ n kun bɛ di ko Cheiko ne kun ye lafali k'e kun ye jumɛn fɔ a ko ne kun ye ya Cheiko bila ya Allah ne de kun y'o ta Cheiko ko a ma ko e bɛ Ala dɔn k'e bɛ ne dɔn k'e bɛ Ala dɔn wa n'i bɛ Ala dɔn sag'a kan i bɛ jigin sisan nka i bɛ ne de dɔn nka i ti Ala dɔn Sidibé Cheiko o kama ko ninnu ye kamalen naamu tɔrika tijaniya la ayiwa naamu Cheiko Amadou janfa t'a la ayi a t'a kɔnɔ tɔrika tijaniya la maa kɔrɔfɔ t'a la a t'a kɔnɔ Cheiko Amadou tɔrika tijaniya la hasidiya t'a la a t'a kɔnɔ tɔrika tijaniya la sonyali t'a la o t'a kɔnɔ maalebu t'a la o t'a kɔnɔ juguya t'a la o t'a kɔnɔ tɔrika tijaniya la k'i ɲɛden kɛru maa la f'a ka maloya k'a ɲɛ cɛ ka bɔ wa ya haramu ale wa anti harli muslimu wa hanatihi wa hdihi Cheiko Amadou silamɛ a ti nɛni ni nɛnbu a tɛ dɔgɔya n'a ye a tɛ kɔrɔfɔ n'a ye naamu nin si tɛ tɔrika kun tɔrika tijani Cheiko Amadou k'i yɛrɛ fisaya mɔgɔw ma o t'a la Cheiko tɔrika tijani ayiwa naamu ala lamɛn wala basu wa sikiriyatu wa zanna wa talazuzu bi kalamiha wa nazar lal janabiya Montugula farada ya haramu ale Cheiko t'a la tɛgɛla kulonkɛ la ka tɛgɛla kulonkɛ fo ka t'o kɛ walimusow fɛ ayiwa naamu Cheiko Amadou togoroko maaya ka togoroko maaya kɛ fo ka taa dɔw ka du cilen cɛkɔrɔba sale judenw bɛ kasi la a y'o ka bulokiba dɔ don k'o ka fugula don a kunna bere b'a bolo kala bɛɛ b'a kan an ka mɔdenya kulo kɛ maa mana se k'i ka pari sara semɛni wɛrɛ Banyamaden Montugula farada musokɔrɔba ka finiw siri bɛ k'u dɔ ni bere ka na ayiwa mɔdenw bɛ wari di k'o bɔ a la fo ka su ta otage la ka su dogo Sidibé n'a ma fɛn bɔ k'an t'a di subhanallah wa ya haramu ale subhanallah Cheiko o tuma na nin si tɛ tɔrika waso t'a la yɛrɛ bonya t'a la misiri kɔnɔna la ka jɔyɔrɔ dɔ bila ko nin ye karisa jɔyɔrɔ ye ni sirikiba mana misiri la maa ti jɔ a yɔrɔ la Cheiko ne tɛ jɔn bɛ nin fɔ anw ye Montugula farada o t'a la yɛrɛ bonya t'a la min fɔra aw ye sisan nin tɛ taa nin kɔ bɔ o tuma nin layidu bɛɛ de bɛ i bɛ nin bɛɛ ta Ala ye i ka miliyɔn sɔrɔ ka di i ye cogo min na k'a kanu sisan nin bɛɛ k'a sɔrɔ sisan hali n'i balol'u kɛrɛfɛ i b'a fɔ e ŋaniya nin bɛɛ ye tɔrika tijaniya dɔ ye donc ni mɔgɔw kulela hasidi kɛlen Cheiko finman ye ka taa sigi jama ɲɛ zanviya kɔnɔ o tɛ Montugula farada Cheiko Amadou o de kama n y'a fɔ aw ye n ko taabolo ko wallahi a bɛ na ban Cheiko Amadou jinɛ tɔn a bɛ na ban pewu ayiwa bari jinɛ tɔn ti ɲa a ye cotiser o a ka wari di wallahi o tɛ de o don o bɛɛ bɛ na ban jinɛ bɛ na minɛ Ala jaati kama saya ɲɛsiranɲɛ yɛrɛ dama kama layidu taara ne ye a taara ye e y'o dɔn ne y'o dɔn n'an nama ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛli ye wajibi ye an ma Cheiko Amadou Banyamaden n'i ye jamakulu min sɔrɔ o la wa o de ye silamɛ jama dama ye Allahu akbar Banyamaden layidu min taara saya don layidu min taara ye a taara ne hakilima fila a taara nin ɲɛ hakilima saba n'an dama ye ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ tɔn ye
na ye jama min sɔrɔ la o de ye silamɛw ye wa silamɛ wɛrɛ tɛ tugu mɔgɔ min bɛ miiri ala mo a banna Cheiko Amadou Montugula farada banyamade wa n'i ye nin silamɛ kɔnde sisan a ka dɔgɔ dɛ a ka dɔgɔ o tuma na wajuli tɛ yen na wallahi mawuludu tɔ tora kalo 3 Cheiko Amadou belebele diɲɛ ka teli a bɔra mawuludu min kɛnɛ kan a ka mawuludu a bɛ ka sɛnsɛn ka na kun dɛ an bɛ ala deli ala k'a jira an kɛnɛ na amina Cheiko Amadou ne ni aw an bɛna mun kɛ nzara faralen b'a kan ne ni aw an bɛna mun kɛ ayiwa naamu Cheiko fɛn min b'a ye kabini an bɔra nin yɔrɔ la yan salon an ye min boloda an filɛ o kelen de la juma kelen ma bila fo a k'a sɔrɔ aw bɛ yɔrɔ in na sanu ma na n'i ye wari ma na n'i ye faama ma na n'i ye n'o tɛ i ka sɔrɔ dɔw bi bɛn nin mɔ don dɔ i ti na bilen fɛn min nana n'i ye ala ko kira ko Montugula farada o de y'an se Sidibé kumana mawuludu natɔ don faranga min bɛ a bolo o ye aw yɛrɛw de k'a dɔn mawuludu bɛ ka na aw dugu hakɛw minnu bɛ a bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ a ka mawuludu de natɔ don an bɛ mun kɛ wari bɔ t'aw dalaw ayi a ye dugawu k'a ka seku ye m'a fɛ ka san bolo kana ja danfɛn si ye Mali kɔnɔ fara diɲɛ kɔ kan ma deli k'a fɔ mɔgɔ ye ne bɛ dɔrɔmɛ 1 na k'a mi ala ye na wa min san t'o ye Cheiko Amadou n'i y'o kɛ kaban i ti kuma tugu dɛ n'i ko i bɛ kuma i b'u jɔlen sɔrɔ i ɲɛfɛ o ye nkalon tora anw bɛ yen wallahi nkalon tora k'a fɔ aw ye mawuludu bɛ ka na an kan ka mun kɛ aw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn a b'o kɛ mais wari bɔ kɔni o t'aw da la belebele ani waritigi ma jɛ dɛ nka ni ala de jɛra wallahi a ye ala de minɛ n'i ye ala minɛ ayiwa o y'a bɛɛ ye mais n'i ye maaw minɛ maaw b'i bila mais ala t'i bila Cheiko Amadou aw kelen kelen a ye daw yɛrɛ la a ka ala minɛ Montugula farada kalo 3 o de b'an bolo ala ka mawuludu banyamade a bɛ ka sɛnsɛn ne ni aw kan k'a kɛ cogo min aw yɛrɛ b'o dɔn wallahi o tuma na n ye denmisɛnw labɛn naamu n'o ye kalandenw ye n ye kasida dɔw labɛn ka d'u ma n bɛna kasida in 2 kan kun ayiwa a bɛɛ ka hakili to a la don nataw la alimamuw bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan n yɛrɛ bɛna kasida ninnu kɛ na ala sɔnna tɔrika tijaniya a sirin tɛ foyi la fɔ ala wale ɲuman dɔw wallahi Cheiko Amadou aw sago ala sago banyamade Sidibé Montugula farada naamu wallahi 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 e bɛ hakɛ to dɔɔni ne ba e bɛ ka ne ka dantigɛli kɛ ka n ka wari ɲuman dɔn kɛ mais e bɛ hakɛ to dɔɔni n'o ye nin fɛngɛ n'o tilala dɔrɔn o b'a d'i ma ala sago ala kira sago bonya b'a la e bɛ ka ɲumanya min kɛ e bɛ ka ne ta de fɔ a bariki ye La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Allahu ya Allah, Ar-Rahmanu ya Allah, Ar-Rahimu ya Allah. الملك يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله القدوس يا الله السلام يا الله المؤمن يا الله المهيمن يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
العزيز يا الله الجبار يا الله متكبر يا الله الخليق يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله البريء يا الله المصور يا الله الغفار يا الله القهار يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الوهاب يا الله الرزاق يا الله الفتاح يا الله العليم يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الحميد يا الله البسيط يا الله القدير يا الله الرحيم يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله المعيز يا الله المجير يا الله السميع يا الله البصير يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الحكم يا الله العديد يا الله اللطيف يا الله الخبير لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الغنيم يا الله العظيم يا الله الغفور يا الله الشكور يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله العلي يا الله القدير يا الله الخبيث يا الله المقيت يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الحسيب يا الله الجليل يا الله الكريم يا الله الرقيب يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله المجيب يا الله الوسيع يا الله الحكيم يا الله الودود يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله المجيد يا الله البعيس يا الله الشهيد يا الله الحقير يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الوكيل يا الله القوي يا الله المتين يا الله الولي يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الحميد يا الله المعز يا الله المغني يا الله الحميد يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله المحيي يا الله المميت يا الله الحي يا الله القيوم يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الوجيد يا الله
المجيد يا الله الوحيد يا الله الصمد يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله القدير يا الله مقتدر يا الله مقدم يا الله مقدر يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أول يا الله الأخير يا الله الظهير يا الله البديل يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الوالي يا الله متعالي يا الله الكريم يا الله التواب يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله والتقيم يا الله العفو يا الله الرؤوف يا الله الملك يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الملك يا الله الملك يا الله ذو الجلال يا الله والإكرام يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله مفسد يا الله الجميع يا الله الغني يا الله المغني يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله المني يا الله الغني يا الله النبي يا الله النبي يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الهدي يا الله البديع يا الله البقي يا الله الوريث يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله البقي يا الله الوريث يا الله الرشيد يا الله الصبور يا الله لا إله إلا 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 الله الله الرحمن الرحيم الملك لا إله إلا الله القدوس السلام المؤمن المهيمن لا إله إلا الله العزيز الجبار المقتدر الخليق لا إله إلا الله مريم المصور كفار القهار لا إله إلا الله وهاب الرزاق الفتاح العليم لا إله إلا الله عبيد البسيط القتيل الرفيع لا إله إلا الله مؤيس المسير السميع البصير لا إله إلا الله تمام القدير اللطيف الكبير لا إله إلا الله
حليم عظيم غفور شكور لا إله إلا الله علي كبير حفيظ المقيت لا إله إلا الله حسيب الجليل الكريم الوكيل لا إله إلا الله مجيب الوسيع الحكيم الودود لا إله إلا الله مجيد البئيس الشهيد الحكيم لا إله إلا الله وكيل القوي المتين الولي لا إله إلا الله حميد المحيط المبدع المعين لا إله إلا الله محيي المميت الحي القيوم لا إله إلا الله وجيد المجيد الوحيد الصمد لا إله إلا الله قدير المقتدر مقدم المؤخر لا إله إلا الله الأول الأخير الظهير الباطن لا إله إلا الله وعلى المختار بريء الثواب لا إله إلا الله منتقم أخوه رؤوف الملك لا إله إلا الله ملك الملوك ذو الجلال والإكرام لا إله إلا الله محسن الجميل الغني المغني لا إله إلا الله منير الضرير النبي المغني لا إله إلا الله هادي البديع الفقير الوارث لا إله إلا الله الفقير الوارث الرشيد الصبور لا إله إلا الله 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 أيوة الحمد لله أيوة Neba, semua di bulu. Kita berikan dah, kita suruh apa dia? Oh. Namu. Aywa namu. Aywa be ya Farima. Aywa namu. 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 Kaya peni ga ka kene go. Namu. Yes, you are the Namu. Namu. Ina ko di kire. Namu. Namu. Ama bata da wena. Namu. Ala mi lo ko wa kale. Namu. Kone kuma mi fa ka tuma ka ne. Namu. Amba le ko. Namu. Na ala ma ba dwa dwa no. Namu. Ame mo ya ko. Namu. Me ko ka ri tan da ala ka tuba. Amen. Ala ya ma ala ka yele san. Amen. Ala ya ma ala ka na tuba da. Amen. Amen. Ay mala ka na tuba mi no. Namu. Ka jelu mi na tuba mi no. Namu. Ka horo mi na tuba mi no. Namu. E ma amba ka na dai. Namu. Ne ala da ne gele ma ni ya. Namu. Abiseko na. Namu. Tuma o tuma. Namu. Wani ne Amu surando. Namu. Return by. Namu. Wallahi. Amurga na na mana sanu na pe. Namu. Mana wan na pe. Namu. Mana trend mana pe. Namu. Ni kanu. Namu. Kamu ya on ni kanu. Namu. Ayang kanu. Namu. Ayang kanu. Siara pe ma amba ko. Namu. Ala ka here ka. Amen. Ajara nya ala ka ka. Amen. Sibiri te mene. Namu. Ayne ra jale ja. Namu. Abie kere de de. Namu. Ka jega sa. Namu. Ko jega ke so. Namu. Return ma kare ala nya. Na ala ma ba jara ila. Namu. Jawar ba na ja. Namu. Namu. Sabala sa. Namu. Kare che ka jara. Ma ni baraji. Wallahi. Ni mami nganya kan ni kono kan ni sika makali mo. Sika makali mo fo. Ay am nganya ni ma ni ga ko nan ya de barka da Cheiko Amadou. Cheiko Amadou an woni gelu ye. Am barka da yi.
abarika horon ye abarika ka jo I joro la ka do jaje mo ko ala no fe ka tama kila no fe ka tama Cheiko Amadou no fe ka ajadu jaje kalande o awe Cheiko Amadou no ye ko ba le ma do ala no oh me munana an kumana abe do toro muna kumana muna Cheiko Amadou abaye jere ala niye yeli ka fa bi dubia yeli ka si dubi ma aka barka kadam no ba mo aji kadam no ba fla kayele dia dungo Cheiko Amadou ayo dia dungo fona nyama ke naniye nde nanya ke nani kle kono ki eta songo tan demsen fitini de na ka de Cheiko Amadou aba ko pika chi nam ne ba ko go ba ka ta ko ma nam kana ni ka kuma nani o kle kono ki eta abarga songo tan nan da kle tabili yego kle ma barka Cheiko Amadou ne chedo yambi ani muso do yambi olu yele ayna nusoja ko sabe jama mbele gini nya faraw bera me ye ma do de nusoja boyna ne ka ko ndene fo mana kan kuma nyona ke no e bele asile file gisha bele o de nyondo leader groupe ma leader ajigi file o de isa ni asirena ta toro ka nyani akwaje alabla ka tikirabla ka di Usman Serif Madani ayiraja c'est vous que tata jam asile file groupement leader jigi isa Traoré au fond tele tele fula jigi fana biya asile file malimatu fonate malimatu tele tele fula jigi jamana ina a tele baba amma yana mai shi ne tafi do yamma yana mu me ko lu don aka san malan gurin ga fata mai Cheiko Amadou da biye don ni lafiya Cheiko Amadou da biye don ne ko la bele gini delila e be deli to ni ti mo ko Gerwu ben du fe deli o ni fo bole ado Cheiko Amadou ni ka para fa abaye jere na mo banida kangala ni ka boderi anda 5 millions na 5 millions no ya so Cheiko Amadou iya ke fe nyuma kama ko ala iya ke fe nyuma kama ko kanu Cheiko Amadou ebe fani minge ka mouson ka mouladia muna ala de so muna ala te ladia Cheiko mama bezaje kono ya abesi no ba to de be duo ke abele geni be duo ke seri kono ya no seri ke me sesa kan na fuluda ka fali ka gijaje kono mugo man kalande chemani kalande musuma ka warda abele geni kan malo da kan ga warda abele geni ka dem na sungolu dona foka ba sungolu klebi saba sugoro ni malo abita ka di fanta umma jaje kalande umma do yere bi na wulu ti kalande wallahi Cheiko Amadou wallahi wato ko be ko ba o de tike ka papa ka misi saba to ba sesa kamisi da ga gandige ta sugo sarada ka di ngoma fo ni jore ta bita sugura abarika ale duoge ale ki mengoro ale ka nyemena Cheiko Amadou ne jela asali metu bila ki penu fo ka tan sakomi wallah mo da to Usman Serif Madani haidara ya bolo sama kuna dura kokura fata dal kan falso ka bi sa dal kan fata kuma kan sanji o de shi mu ga taila
ki tugula o de siri ko deila e fana tugurara Cheiko Amadou iti tu ma fe namarana iti tu ma fe ngara ngara iti ma jafa o de am tugila ne muso ba foko kangelen tigi de fu muso ba foko kangelen tigi ne mbora ko ele meta mi mo meta mon tugula ko meta kangelen tigi fe ngo Sidibé ala ka juma wɛrɛ jira ala ka gɛrɛsɛgɛw foni ala ka jigiw tugu ala kana jigi ma wɔɔrɔ ala k'an ɲɛ mɛnna ala k'an mɛn kɔrɔ ala k'e to an jigi ye kira Muhammad n'a bɔ n'a sɔn bidon in barika da yɔrɔ min sallallahu alaihi wasallam Cheiko nin bɛɛ bɛ dugawu k'i ye maa ma di a bɛɛ cɛman ni musoman a bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu k'i ye wallahi muso jigi Cheiko Amadou de ale ta k'a bila muso kunna aw t'a sara aw ti dɔrɔmɛ kelen dɔn na Cheiko Amadou de wari ta kalo sɔrɔ munna anw t'o fɔ mun kelen kama alimami bi a man ca wa alimami bi a sisan a man ca wa dugu lamini bɛɛ lajɛlen a maa yɛlɛma ɲuman bɛ min dɔn dɔɔni filɛ an b'aw fo k'aw barikada ala k'aw sen bɛ sira kan ala k'aw sen bɛ sira kan ala k'aw sen bɛ sira kan aw ka bɔ so ka na Cheiko sɔrɔ yen hɛrɛ la Cheiko nin fana b'a la nin fana b'a la ayiwa a barika a y'a ye naam an bɛɛ lajɛlen taara si nɔrɔ min Allahu akbar samedi do an nana don sanfɛ in kɔnɔ ka kuma ta fanga la fɛn tɛ ne mɔgɔ min dara i ka so n'i ma hamina muso jugu b'a la muso ɲuman b'a la muso tɛ mago kɛ cɛ la n'o bɛ yaala la e ka dara ka laban in kɔnɔ ne ko ko bɛɛ ko ne kana bɔ dɛ ni muso ka kɔrɔ n'a furu bɛ sa ne ye fɛn min d'a ma Bina ala sɔrɔ bɛ to ala sɔrɔ den ma foli yɔrɔ la an bɛ mo den ma foli yɔrɔ bila ayiwa alifilamɛw donc an bɛ dugawu di mɔgɔdamu togo ma ale ka dugawu kɛ mɔgɔw ye k'a labila alimami an bɛɛ ka foli bɛ yan nisɔndiyalen fɛn o fɛn n'a b'a kɛ a y'a kɛ ala kama n'i y'a kɛ maa kama ni maa m'a dɔn i bɛ découragé dɛ i bɛ fɛn o fɛn kɛ a kɛ ala kama n'i bɛ taama kana zanvier la i ni yɔrɔ min bɛ lahara ko kama n'i nana Cheiko kama se tɛ Cheiko ye k'i ta n b'o fɔ a ye don o don ko ne y'a bɛɛ sɔrɔ yan si ka sɔrɔ fana ma tigɛ se foyi tɛ ne ye k'aw ta mais n'a ye ala minɛ n'a t'a bila ne bɛ se k'a bila dɛ ni ne m'a bila diɲɛ na yan ni saya nana m'a bila donc a ye ala ta a ye ala ta a ye ala minɛ a ye taama ala ta o de b'an se si la madame Togo dugawu kɛ mɔgɔw ye madame Togo est-ce que fɛn ninnu y'a أيوة الحمد لله رب العالمين. أتنا كما جاء من Cheiko كما بلاد يلفو. أيوة نعم تقول. على فوق بركة Cheiko باين فوق. والله. ولي أولا. نعم. الله سبحانه وتعالى دليل كنا على كتبالا. آمين. كما نجمع كتبالا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت الواسعين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد العزيز تنحل به العقد وتنفع وتقضى به الهوى وحسن الخواتم ويستسقى القمر بوجه الكريم وعلى آله وصحبه كل لمحة ونفس يا رب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخرج والفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدره وانقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. أيوة.
Aywa ambe fulika bela. Isa Traoré na la bwani. Wallahi. Ngani malima. Jembe samu fo. Wallahi. Ni wati fe. Agambe kati. Wallahi. Ani leader bara nyombe. Anyara fin kana nyona. Wallahi cheka. Galundura Mina nyona. Ka fuli barkata bai. Aywa. Ma fu ka marhaba. Malima tu yere fu ka barkata. Aywa. Mina selila. Namu. Same foli la. Ale de télévision cheka na. Ne no fe yawo. Nana Namu kana ambisi la de sel folo la kana se kana ima wallahi aselma fo ajara mo yi fo doctora français atigi onwele aye nwele nya ye français numéro do maso ay bari bikaka doni ba do ya ni na wulo Sidibé Mali dogoya ka kenchieni abora fra beladi wallahi ke nu kapo we mo munu to de la ko kena kabaka ni afoma akwanya me au karamogo da ko ni ali madu ali jina kono ko mo ti do ngwangara mo da tede ne re do detail ko diba ali aywa emira li mu'minina odo silame unyemo o sarate fuyi ali jina kono na mado e fa ko ni ti Cheiko Amadou mon na bagada Sidibé ngobari ni ali mado ni fatido wa bonatido ko ali ma da boni shika ango wa nyechie de fie ni ali mado ni kira somo mado ibona kele ti do ali jine ko ay point ngumbla aywa nam donc ni mede be samali ala ka here ka me isa fo ka baraka mikro ko ndega so warahmatullahi wabarakatuh wele mun ala kami amin ambe korasuni hamido e nam wa abbe na to hamido do mi ayi ngi tele ko de fani yoro yani wallahi ina ala wele yoro nam ipole mo kata so kun nyoro meni ko wallahi ala mo kede halibe amba kene de kas nam ambe ala dili ka mo ke barga kama shego barga kama ana ni hami mu ala ku amin ana to mo e mun ko ambula ka pe amin Allah harakla kene la ti ku ala ka amin Landiu examen bina ke ala ka examen uja sula mu ala ka suja kula berekala ala ka sgo funa berekala ala ka kenya uji ko ba mun be ala ka kenya uji nga tamati wala ku masika ni ke so gere mala ka no mana ayere ni maso ala je ka nga tabo ala ka hina ala ka ayere nya kan ta
anga fuli di bawo ya na una bunyani pereli uri banye Naam. ara ma debi bunya ora dai Wallahi. anna dum polo ne taram branga fe dum polo na kati na nye fili ta kan O yi tiɲɛ ngalon t'o la. ngan tawota ni soja Wallahi. timba ya bebe na mfu Wallahi. killing be de pina mfu Wallahi. o yi jila ro ni matai ni tararo era ni ko mu yiso malaka ali bi alaka timba ya alaka ta Amin. ko munu be nyesha ma ko nyina ya rabbi munu ma ko be glala ko ka deni wallahi amba ere ko ka barka da ere mo jesi Wallahi. na ere mo do yi na shekli ba yoro ka jantina na o be na jate be na si kene ka si nye ka yi sheklo ka sala ka Wallahi. malaka me so Amin. assalamu alaikum Aywa o kɔfɛ an balima musokɔrɔba dɔ an ba dɔ don fa ye dugawu ɲini yan k'a den bɛ tugan fɛ ko den tununa a la Awɔ. ko dugawu dabira a ma ko den nana Naam. worojɛ 7 a filɛ Ami chanu ami kubila ami mungu ami tubila ami fo arhamani kumana na alamanye Cheiko Amadou Cheiko alaye Cheiko Amadou Cheiko alaye